Kati tega dara mado ka siga kel no mununa ka foku biga trembie namaralen fere mauma kati brigade de recherche fe Tombouctou koronya fan fe armée malienne ka frappe kara saobe ka terrorisme ka base do uchi ka u ka bolofon chama mine araru cercle konnala abakoira ani zorko ni nyogonche terrorisme ye muguchi ko manafika bato dola Musa Ag Atayer ni ale ministre minga cha benno malien munu sigelo koka ani farafina ka keleya ale wulga joge ka se Tunisie wala sakata anyada malien ka geleya ka ale bongo ale ni communauté économique des états de l'Afrique centrale alo luga chide nyogoye folo membe ambulo ode ka fo ko femi catégorie tremi ni awulila sanduru jolen kofe iba ka fo ko tega dara mado ka kati garla munu ni siga kel dola ka fo ko bien namarale ko abu bulo ka afere tanga senkelawma iba ka fo ko ni wulga jo kera femi kati gendarmerie au brigade de recherche sibirido septembre kalo klefla kase kati garla femi mado we tega da oka katani o gendarmerie la ka o sega sega lamelu kofe u ye perquisition tugu ala refe no o perquisition tara bolo ka ka fo ko femi carnet ta ani kononto mi metalike trembie la o tara ye afe no iba ka fo na le na gendarmerie la progrès ka yamaria ko nala enquête to continuera o kara sawbe ka tega da mado feneka siga kel no munna ka fo ko unini ma masna be jenwa la wala saka siga trembie namaralo ka aglan ka klaka afere femi kati gendarmerie brigade de recherche commandant ni o sous-lieutenant Aboubakirin Ag Abderrahman ali ayira ka fo ko ni bara no wara kosobe ala ni sopafer ni o sauté patrimoine ferroviaire no oye trenzo nyamoya soye ko luka deme bunyara ni bare na kosobe fokata se population ka deme fene ko kra sawiye ni majugu nu tege ka se ka da uka wala sa ka ubla fanga ka boloka iba ka foko enquête ko abeto dale ne wala sa mauma seme ni koina tege ka se ka da abela jelenga wala sa ni wala chajugu nu be se ka dabla to di ara israfe terenga tanga se konnala ibara flana be ambolo ode ka foko Musa Ag Atayer ni ale ministre minga cha benendo malien munu silendo e koka ani farafina ka keleya iba ka foko tarata don ale tama boloda tama min tarata a sorofo e Tunisie mara konnala iba ka foko tama konnala akumbe talike kosobe siga kuma Tunisie jamana nyamgo no nyonche wala sa anka malien munu sigelembe Tunisie konnala degun ani toro min budala ubeseka nyasoro la tugum na ka seka fera mon sorola iba ka foko ni tama konnala ministre anaka délégation u tama ke ka se dogotoroso dola femi anka malien do ale kun dalembe no ni ale banala wati mina polisu no Tunisie polisu o le wulga jo sabati wati mina ka foko beta chelila wala saka malien ani mo munu sigeleme no kute shara konnala wala saka ta ulu che ko o refule iba ka foko femi ni adama keta ale banala o sefe kata ala da uka dogotoroso badola nuba wole ko hôpital universitaire Charles de Souza iba ka foko anga ni malien masna adalembe no iba ka foko ni tama konnala kata se inyera ni banabakato nga femi adama keta era ni ale re banabakato ale re ni sonjara kosobe wa ka danaya to asanga buara kosobe anga jamana nyamgo ka yoro la ka foko femi malien munu nu ube ko ka ngelami ni abeka bi uka ka foko ministre bu kuna sa ministre mi beseka i kofle ula ku udemo ka degun konnala ministre ka korofola ayira ka foko mali jamana nyamgo be yoro mele ko bi ku ka haminu ka jorobe be femi mali de munu sileme mali ko ka ko wa kutena nyina ko ku ka demeni esri su be na taga u segere wala saka sega udemo ka en degun konnala iba ka foko visiti kunchera ni baro krengra ni u masala nun chama e bolike degun be mali de munu sileme ko ka krengra na ka munu silebe Tunisie no dobe talike kosobe carte biométrique fokata se malien munu ni olube degun ni toro soro Tunisie jamana konnala mune be se ka ke deme wala saka se ka olu ka deme do luma walma ka se ka ferge ka signa nu ka jamana konnala no o maliye ode ka foko Tombouctou ka kanya ni septembre kalo kle woro iba ka foko surasu ye kuna foni soro kuna foni jelemi no kra saobiye wi aviation na wuli ka ta frappe ke femi terrorisme ka basido ka femi no kra nga kan ta ani saba watila ko ni wuli ka jom min kera amada basi drone détruire ma iba ka foko ma do fena be ga nyini mami nay ale terrorisme nyamoy ni ale ka wuli ka jokun fanga ka bongo sobe ka gerente ani tonyo ko o taga nyasi population mo munu be Tombouctou koronya fanfe nu ni frappe arren grâce be ko basi détruire ku me fara ngon kan la fara ngon kan ani kula ben wala sa to mina anga surasi munu metan ga sigina wala sa ka seka sirada olunya to mina alsa kibara min sirama o de ka yira ka foko ni frappe senfe femi terrorisme o luga mobili kele o chena iba ka foko ka barake minan do munu be ke sababu ya ka seka mugu peran nu ka seka olugla foka ta se kise chama ma ko tega dara ni bela jelenga iba ka foko alisa anga surasi la berendo kele kama u chesileno kele kama wala sa ministre e tali minge ka ber kan ka ato anga surasu bolo kubina wa tuwa sugu bela jelenge wala sa ka seka yoro nunu bela kana to mina kibara sabana min be ambolo ode ka foko bi jeudi do ina septembre kalo kle wolon vlay femi abakora ani zorgo ichanu obe rawru cercle konnala iba ka foko jatke wale tilamo uliye marfachi komana ka bato dola mimbe adamadu anu bolo fe on taka tanga senke nu duguni nyogonje
an bɛ nin kunnafoni na s'aw ma waati min na an b'a yira la k'a fɔ ko kunnafoni jɔnjɔ o ma se ka sɔrɔ ni attaque in kɔfɛ. Kibaruya laban min bɛ an bolo o de ye k'a fɔ ko Gabɔnkaw fɛ yen nɔ fɛn min ye Ali Bongo ni ale ka fanga tarakira a ma mɛn kosɛbɛ. I b'a ye k'a fɔ ko ale ye maa dɔ bisimila maa min ye Faustin Archange Touadéra ni ale ye Centrafrique jamana ɲɛmaakɔrɔ ye. A ye taama kɛ ka taa Ali Bongo ka taa a rencontrer fɛn min ye Communauté économique des États d'Afrique centrale o tɔgɔ la. I ɲɛ da kan ka taa kibaruyaw ɲini k'a dɔn. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Faustin Archange Touadéra ka kuma la a y'a yira k'a fɔ ko Ali Bongo k'u sigira k'u kumara ko wa ko maa min don ko a bɛ don min na ko bi ko a farikolo la kɛnɛya ko o sabatilen don kosɛbɛ ko wa k'a yɛrɛ ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la k'a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Gabon ye maaw ka to kelenya ani ɲɔgɔnminɛ kɔnɔna la halisa Gabon kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko a ka nin taama in senfɛ ani fɛn min ye Gabon jamana ɲɛmɔgɔ kuraw ye ani olu fana sigira ka kuma. I b'a ye k'a fɔ ko transition ɲɛmɔgɔya ni o bɛ Brice Clotaire Oligui Nguema n'o o bɛ o bolo. I b'a ye k'a fɔ ko ani transition ɲɛmɔgɔ kuraw u sigira u kumara. A y'a yira k'a fɔ ko transition min ni a bɛna kɛ ko fo a ka kɛ inclusivité kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye société civile ka taa se diplomates ma ani religieux fo ka taa se opposition ma k'u bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka transition ɲuman ka se ka sigi sen kan walasa Gabon bɛ se ka nin transition a bɛ se ka a kuncɛ cogo min na hɛrɛ ani baden kɔnɔna la. Nin bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la a ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.